Commissariat di 4e arrondissement policiers kɔni filɛ nin ye ka dankari manganiya jugu fila la minnu ka baara tun bɛ tali kɛ denmisɛnninw kɔni sonyɛni de ma. Min kɔni ye dugukolo fɛrɛlen kɔni ye nin ye min bɛna tali kɛ ka denbaya 220 bɔɲɔngo ka olu ka soko nɔgɔya. Nin ye dɛmɛ ye min donna ka ɲɛsin an ka sarawisi minnu ni olu tora kɛrɛw la u ka filiya tɔw kɔni baara ninnu an na ɲɛfɔli kɛ aw ye an ka bi bamanankan kunnafoni la a kɛra katikaw fɛ jo kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Mali kɔfɛ kibaru la fɛn min kɔni ye Njamena a jirala k'a fɔ maa caman de kɔni bɛ ka bɔ bi k'u ka dusuma kasa yira ka kɛɲɛ ni sarawisiw ka jamana marali taabolow ye. Ni tun ye kunnafoni bakurubaw ye an bɛ dɔ fara min ka di aw ma ni Ala sɔnna ma ka kɛɲɛ ni bi juma ye Zulhijja kalo a ye tile 20 sɔrɔ hijira san 1442 an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye aw bisimila ɲɛta TV ka kunnafoni walawalali kɛnɛ ka to dunkan na. Fɛn min kɔni bi lansara seli waatiw la an ka marabolo ɲɛma ni o ye Choguel Kokala Mayiga a ka gafe min ni o bɛ tali kɛ a ka mara kɔni kuntala kɔnɔna la a b'a fɛ ka wulikajɔ minnu kɛ ka ɲɛsin ni jamana ɲɛta baaraw ye ni a bɛ fɔ a ma ko programme d'action gouvernementale a jirala k'a fɔ ko a nata o yira an ka jamana wasabolo min bɛ camancɛ fanga waati in na ni a la kodɔnnen bɛ CNT olu kɔni ɲɛkɔrɔ nka a jirala k'a fɔ fɛn min kɔni ye nin baara kofɔlen ye ni Choguel Kokala Mayiga an ka jamana marabolo ɲɛma a ka se CNT maaw ma fɛn min kɔni ye alamisadon a ye a ka marabolo maa bɛɛ lajɛlen wele waasa u na se ka baara kɛ nin gafe kofɔlen kɔni kan ni ye jateminɛ kɛ ka a lajɛ a jiralen bɛ k'a fɔ nin gafe kofɔlen min ni Choguel Kokala Mayiga an ka nin waati marabolo ɲɛma ni a ka baaraw bɛna boli a ka a bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye basigi ani lakana sabatili Mali jamana fan bɛɛ lajɛlen ma fo ka taa se an ka jamana sariyaw ni o bɛ tali kɛ politiki nasiraw fɛ hakaja an ka baarabolo ni o ye réforme politique institutionnelle fo ka taa se jamana in kalata a labɛnni baaraw ma hakaja min kɔni ye mara taabolo ɲuman o bɛ se ka kɛ cogoya min na ka jamana mara tiɲɛ ani jɛlenya kan ni a bɛ fɔ ma ko bonne gouvernance fo ka taa se ka fɛɛrɛw bila sen kan maliden bɛɛ lajɛlen ka se ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma camancɛ fanga in ana se ka fɛɛrɛ kɛ ka bɔ a kɔnɔ cogoya min na ni a bɛ fɔ ma ko pacte de stabilité sociale ni Ala sɔnna ma waati natɔlaw la an bɛna kunnafoni bɛɛ la tulo kan nin baara kofɔlen in na. Sigi tun kɛn bɛ ka don min kɔnɔ anw ka jamana kɔnɔna na e ko o don bolodalen o tɛ bi ye min ye jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔ ye Dr Choguel Kokala Mayiga ale ka tagali walima a ka jɔ ɲɛkɔrɔ min tun fɔra min ye wasadenw yɛrɛ ɲɛkɔrɔla la n'an ko ma ko CNT kɛrɛnkɛrɛnnenya la nansarakan na n'an b'a fɔ ma Conseil national de transition ni ye nin bulon in ta k'a lajɛ nin kɔni bɛ ka wasabulon nɔrɔ fa anw ka jamana kɔnɔna na an bɛ don min na ko bi maa 121 bɔɲɔngo o de bɛ nin jɛkulu kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na Dr Choguel Kokala Mayiga ale kɔni kan ka taa ni wasaden kofɔlen yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ka se ka taa dantigɛli kɛ fɛn min ye baara kologuru ye walima baara minnu kɔni kan ka boloda ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamana ma camancɛla fanga yɛrɛ kɔnɔna na min bɛ se ka kɛ yiriwafɛn ka ɲɛsin anw ka jamana ma Dr Choguel Kokala Mayiga ale bɛna taa dantigɛli kɛ o baaraw la ni ye Dr Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ ta k'a lajɛ an bɛ se ka fɔ a sigi fanga la ka na bila bi la a bɛ taa tile 52 bɔɲɔngo la o tile 52 kɔnɔna na baara kologiri minnu ni a kan ka ɲɛsin o ma olu dantigɛliw de bɛna ta kɛ wa nin kuma in yɛrɛ bɛn kɔni kɛra ka sigi senfɛ sigi min ni an b'a fɔ ma Conseil des ministres min kɔni kɛra juillet kalo tile 22 tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛmɔgɔyaso la ni an ko ma Palais de Kuluba ni a sigi tun ɲɛmɔgɔya bɛ Asimi Goyita bolo a don kofɔlen kama wa ni yɛrɛ anw ka jamana ta k'a lajɛ nin kɔni tɛ ko kura ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ni ale kɔni sigira i n'a fɔ an ka jamana sariya kisɛ dɔ b'a fɔ cogo min na walima an ka
jamana sariya sunba ale sariya bolo min be no ni a bɛ f'a ma article 78 o bɛ dantigɛli kɛ k'a jira ka fɔ ni jamana marabolo ɲɛmɔgɔ kɔni sigira a kan ka taa dantigɛli kɛ wasadenw ɲɛkɔrɔ min ye baara bolodalen walima baara kolo girin minnu ni a kan k'a ɲɛsin o ma wa wasadenw bɛ sɔrɔ k'u fɛla fɔ a la n'u jɛna ni a ye jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔ a na tɛmɛ ni a ka baara ye wa ni wasadenw ma jɛ ni a ye o bɛ kɛ sababu ye dan kɔni bɛ sigi jamana marabolo ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ale ka baaraw la e ko Dr Choguel Kokala Mayiga ale kun dalen tɛ o ka wulada in na min ye dantigɛli ye ka ɲɛsin wasadenw yɛrɛ ma nin baara mun filɛ nin hali ni y'a sɔrɔ sen sumaya kɔni donna la min bɛ kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin cɛmancɛla fanga ma bari an bɛ se k'a fɔ cɛmancɛla fanga min ni a bɛ sen kan anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na kabiri Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni ka fanga binna don min na bari sɔrɔsiw nalen fanga la cɛmancɛla fanga ma ɲɛma fɔlɔ kɔni kɛra Bandaw ye Bandaw ale kɔni ka premier ministre kɛra Moktar Wane hali ni y'a sɔrɔ Moktar Wane ale kɔni tun ye nin dantigɛli in kɔni kɛ wasadenw yɛrɛ ɲɛkɔrɔ nka Moktar Wane ka taa se Bandaw ma olu kɔni ka fanga ma bɔ ntɛnɛnna ni ka kari sɔrɔ Asimi Goita ale kɔni sɔrɔla ka na fanga yɛrɛ ta min bɛnna mɛ kalo yɛrɛ tile 24 ma san 2021 min ni an filɛ a kɔnɔ ale kɔni sɔrɔla ka danaya kɔni da Dr Choguel Kokala Mayiga kan Dr Choguel Kokala Mayiga ale de bɛ ka tɛmɛ ni baaraw ye an bɛ don min na ko bi ni yɛrɛ Choguel Kokala Mayiga ka baaraw ta k'a lajɛ walima a bɛna taa fɛsɛfɛsɛli kɔni kɛ baara minnu na wasadenw ɲɛkɔrɔ bi n'i ye a baaraw ta k'a lajɛ a bɛ sinsin baara kolo girin 4 kan walima a jɔlen don jɔsenba 4 kan n'i ye o jɔsen yɛrɛ ta k'a lajɛ an b'a fɔ min yɛrɛ ma premier axe ni o ye a jɔsen yɛrɛ fɔlɔ ye o bɛ tali kɛ min na o de ye lakana yɛrɛ bɛ se ka sabati jamana yɛrɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na cogo min na filanan an bɛ fɔ min yɛrɛ ma deuxième axe o bɛna tali kɛ jamana yɛrɛ kolatigɛ cakɛ bondaso minnu bɛ yen nɔ ka taa se politiki ko fɛɛrɛ ɲɛda kura bolodali ma anw ka jamana kɔnɔna na baaraw fana bɛna boli o kan a sabanan ye fɛn min ye n'an k'o ma ko troisième axe o de ye kalafili yɛrɛ bɛ se ka labɛn cogo min na kalafili jɛlen anw ka jamana yɛrɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen malidenw yɛrɛ bɛ ka min ɲini a 4nan ni an k'o ma ko quatrième axe o bɛna boli fɛn min kan o de ye mara yɛrɛ kɛcogo ɲuman anw ka jamana kɔnɔna na a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko bonne gouvernance ka taa se bɛnkan o ka se ka sɔrɔ kolosuma yɛrɛ bɛ se ka sabati anw ka jamana kɔnɔ bari ni ye anw ka jamana ta k'a lajɛ nin waati laban ninnu na lafasali tɔn minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna na olu ka lamagaw fanga bonyana fura bɛ se ka sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen na cogo min na o de kama a bɛ fɔ min ma ko pacte de stabilité sociale o bɛɛ lajɛlen bɛ kumakan ban 4nan in kɔnɔna na wulikajɔw ni fɛɛrɛw minnu bɛna boloda n'i ye nin dantigɛliw ta k'a lajɛ wasadenw u kɔni na ɲininkali kɔni ta ka Choguel Kokala Mayiga sɛgɛrɛ Choguel Kokala min ni ale yɛrɛ waati tɛmɛnenw na a kɔni tun ka jalaki yɛrɛ nana se CNT yɛrɛ ma o barata an bɛ se k'a fɔ o bɛ bila ɲinan yɛrɛ minɛ hukumu kɔnɔna na ɲininkaliw kɔni mana kɛ Choguel la n'a kɔni sera ka jaabiw ɲumanw di ka se ka kɛ jigi kɔni ye ka ɲɛsin wasadenw ma wasadenw u kɔni na sɔn Choguel a ka tɛmɛ ni a ka baara ye nka ni wasadenw kɔni ma sɔn a ka baara ma o bɛ kɛ sababu ye ka dansigi Choguel Kokala Mayiga ale kɔni ka baaraw la a ma kɛ fɛn fɛn kibaruyaw fɛn fɛn mana sɔrɔ a la don n'a nataw la an bɛna wulikajɔw bila sen kan Dr Choguel Kokala Mayiga a ka tɛmɛli wasabulon ɲɛkɔrɔla la ni an b'a fɔ ma CNT ka se ka na walawalali kɛ a la tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah o tɛmɛnen kɔfɛ nin kɔni ye bolo da kɔni kɛlen ye manganiya jugu 2 la ni olu ka baara tun bɛ tali kɛ denmisɛnninw kɔni suyɛni ma an ka polisilakaw 4e arrondissement kɛrɛnkɛrɛnnenya la u sera ka dankari ni maa 2 kofɔlen in na ni maa ninnu tɛ maa wɛrɛw ye Lasana Traoré ni ale tun bɛ wele Vieba fo ka taa se Nama Keita ma ni maa 2 ninnu kɔni tɛgɛ dara u ka juillet kalo tile 27 san 2021 an ka 4e arrondissement maaw fɛ wasa aw ka se ka faamuyali bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni maa kofɔlen ninnu ka baara taabolo la an ka jɛ ka commissaire principal ale yɛrɛ ka kumaw lamɛn ni o ye Ibrahima Kebe Aissata Touré ale de ye ɲininkali barani tɛngu a la an ka jɛ ka baara in lajɛ nin baara ɲuman min sigira sen kan yasa ka tigɛla nin bandi kofɔlen ninnu kan ninnu ye commissariat de police 4e arrondissement maaw ka baara kelen ye a commissaire principal Ibrahima Kebe ale ka ɲɛfɔ cogo la a y'a yira k'a fɔ u sera ka tigɛla nin bandi ninnu kan ka sabu kɛ u ni population ka tigɛ di ɲɔgɔn ye tarata do kalo tile 27 1h wagati n'o ye 13h wagati an ka poste de police ye appel dɔ sɔrɔ ka bɔ mɔgɔ dɔ yɔrɔ mun tɛ fɛ a tɔgɔ ka bɔ gundo la an ye équipe dɔ bila ka taa quartier Mali échangeur sanfɛ quartier Mali ni Torokurabugu cɛ échangeur sanfɛ ka taa ko sɛgɛsɛgɛ u sera yen nɔ u ye kamalen dɔ ye n'a si bɛ taa san 18 ɲɔgɔn na ani denmisɛnnin fitinin 3 bɛ ɲɔgɔn fɛ denmisɛnnin ninnu bɛ taa san 5 ka na san 6 la olu tɛgɛ b'a bolo a bɛ ka taa n'u ye donc u y'a interpellé u nana n'a ye u selen commissariat la ɲininkaliw tɛnkuna la a yera k'a fɔ k'a tɔgɔ ye Lasana Traoré n'u b'a wele ko Vieba
donc a fuyera o fuyu kɔnɔna la an ye bɔnbɔn caman sɔrɔ a kun ani tantan ganani caman donc a yɛrɛ ka ɲininkaliw kɔnɔna la o bolo b'a kun a b'olu de di denmisɛnninw ma k'u hakili suɲɛ k'u latugu a nɔfɛ. U ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna na Lasana Traoré ni ale si bɛ t'i jɔ san 18 bɔɲɔngo la a y'a yira k'a fɔ olu bɛ réseau dɔ de kɔnɔna la u bɛ denmisɛnninw kɔni ta ka taa u feere o kɔfɛ a ye a tɔɲɔgɔn maa kelen o tɔgɔ fɔ. Sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la toujours a y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ réseau dɔ de kɔnɔ a ye mɔgɔ dɔw tɔgɔ cité o mɔgɔw la a sera ka mɔgɔ kelen tɔgɔ d'a ma n'o ye Naman Keita ye a bɛ sigilen Sebenikɔrɔ an taar'o fana minɛ Sebenikɔrɔ ka na n'o ye donc an ka sɛgɛsɛgɛliw continuer an y'a ye k'a fɔ ale bɛ denmisɛnninw nɛgɛn ka taga n'u ye k'u latugu a kɔ donc n'u taara u bɛ taa échange kɛ a bɛ t'u di Naman Keita ma Sebenikɔrɔ lycée Mamadou Bosch kɔnɔ denmisɛnnin kelen kelenna a bɛ 1000 sɔrɔ o la o fana ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye ka denmisɛnnin ninnu don mobili kɔnɔ ka taga n'u ye Laginɛ u bɛ taa mun k'a la an t'a dɔn. Commissaire principal Kebe a ko a b'a laɲini population fɛ u k'u dɛmɛ u ka baaraw la yaasa u bɛ se ka nin waleya jugu ninnu kɛlɛ cogoya min na a tilala ka welelemada kɛ ka ɲɛsin den somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma u ka u mago don u denw na k'u kɔlɔsi walasa nin kojugu n'a ɲɔgɔnnaw ma bɛ se ka kisi a ma cogo min na. An bɛ welelemada min kɛ o ye k'a fɔ population ye u k'an dɛmɛ an ka baara la u ka information d'an ma teliya la o de b'an permet an ka se ka fɛɛrɛw tigɛ an ka sigida la an ka se ka fɛɛrɛw tigɛ an ka commissariat kɔnɔ ka taa dangari kojugukɛlaw la yan'u ka se k'u ka wale jugu cɛjugu kɛ an bɛ welelemada bila ka taa denmansaw ma bɛɛ k'i hakili to den na den ka mouvement bɛɛ ka suit denmisɛnninw tɛ fɛn kalama mais baw ni faw de kan ka jɔ n'u ye k'u kɔlɔsi a ko tɛ se ka ban fo ni parents yɛrɛ y'u impliqué an finitigilakaw kɛrɛfɛ donc an b'a ɲini u fɛ n'u ye fɛn dɔrɔn ni sigala ko don u k'an wele. 4e arrondissement maaw kelen kɔ ka ɲɛfɔli kɛ commune 5 procureur ɲɛna ale y'a ka yamaruyaw di yaasa ka ɲinini tɔw bila sen kan o de kɔnɔna la nin bandi ninnu bɛna bila ka taa kasobonbɔ la wa don n'a nataw la u bɛna dɔn k'a fɔ u ni min ka kan. Nin kɔni ye dɛmɛ ye min ni a taara ka ɲɛsin an ka sarawisi minnu ni u ntanyalen don olu ka firiya tɔw la an ka jamana makobatigi dɔ ka kɛɲɛ ni don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen nɔ ni a bɛ tali kɛ juillet kalo tile 31 na bonyamasegin dɔ ka ɲɛsin farafinna musow ma okumu kɔnɔna la an ka makobatigi dɔ ni o ye Yusufu Ngolo Keita ale kɔni filɛ nin ye ka a kɔngɔn fa dugukolo fɛrɛlen k'a ta ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin nin filiyatɔ kofɔlenw ma min bɛna kɛ sababu ye ka du 220 bɔɲɔngo de kɔni labɔ baara ninnu kɛra katikaw fɛ yen nɔ jɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ali Kulibali ale ye bolonɔbila kɛ nin baara kofɔlen in na an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Mali kunkanko kibaruyaw la ka kɛ ni musolakaw ka do kɛrɛnkɛrɛnlen o ɲɛnajɛw kɔni ye ni u b'a wele journée panafricaine des femmes ni farafinna musolakaw ka do kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛnajɛw a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye maa kɛrɛnkɛrɛnlen de bɛ yen ni u b'a wele ko Yusufu Ngolo Keita ale kɔni ye wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka fɛn min ye terrain caman ka se ka o kɔni di fɛn min ye musolakaw ma n'a bɛ t'i jɔ fɛn min ye fo terrain 220 bɔɲɔngo la ka se k'o di musolakaw ma musolaka minnu ni olu cɛw ni u kɔni fatula fɛn min ye kɛlɛyɔrɔw la ni u ye sɔrɔsilakaw furumusow kɔni ye ni u ye militaire ani fo ka taa se u bɛ minnu fana wele ko paramilitaire olu furumusow o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko ni terrain ninnu ko a baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛla fɛn min ye araba tɛmɛlen fɛn min ye Kati u bɛ yɔrɔ min wele ko conseil de cercle ko a kɔni kɛla o kɔni kɔnɔna na o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ni terrain ninnu ko o talen ka di fɛn min ye ni maa kofɔlɔ ninnu kɔni ma ko fɛn min ye maa dɔ kɔni fɛ n'u ye Ngolo Keita a jirala k'a fɔ ko nin bɛ di waati min kɔni na a jirala k'a fɔ ko maa dɔ kɔni tun bɛ a kɛnɛ kan n'u ye musolaka minnu bɛ yen ni olu kɔni cɛw fatula sɔrɔsilakaw ka musow olu ka jɛkulu ɲɛmaa n'u ye FEDAVEM o ɲɛmaa ye madame Keita Jɛnɛba Keita ye a jirala k'a fɔ ale tun bɛ yen fo ka taa se jɛkulu min fana bɛ yen ni u b'a wele ko coopération layidu ni o ye madame Katile Ajaratu Sen a jirala k'a fɔ olu tun bɛ yen fo ka taa se ministre so min ka baara ɲɛsin bɛ fɛn min ye musow den ani du yɛrɛ ka ko ɲɛnabɔli kɔni ma o ministre ka nɔrabila a jirala k'a fɔ ko o tun ye Sitan Funɛ Keita ye o de hokumu kɔnɔ maa min kɔni ye ni terrain ninnu ta ka di fɛn min ye ni maa kofɔlɔ ninnu kɔni ma n'u ye Yusufu Ngolo Keita ye ale kɔni ye kuma ta k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye ka wuli ka maaw kɔni dɛmɛ ka don maaw jigiya kɔrɔ ko o kɔni kan ka kɛ kɛwale ye silamɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛwale kɔni ye ko fɛn min ye silamɛ diinɛ ye ko ale yɛrɛ bɛ o kɔni de laɲini kɔni kɛ o de hokumu kɔnɔna na ko o de y'a to bi ko ale kɔni ye wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka don ni musolaka ninnu olu kɔni jigi kɔrɔ ka sabuya kɛ don tɛmɛlenw na u ka o furucɛw ko o kɔni ye o ni di fɛn min ye ka se ka an ka jamana kɔni ka lakana ani ka jamana kɔni
se ka jamana kon ka jɔ jamana jigi kɔrɔ cogoya min na ko o kɔni tola o de la ka don o kɔrɔ o jigi kɔrɔ bi ko kan ka kɛ diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen walima maliden bɛɛ lajɛlen ka fɛn min ye kunkilenna kɔni i n'a fɔ diinɛ y'a laɲini kɛ cogoya min na fo ka taa se fɛn min ye an ka taabolo olu fana bɛ o laɲini kɔni kɛ cogoya min na Yusufu Ngolo Keyita ale ka fɔcogo kɔnɔ o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye musolaka minnu filɛ nin ye olu ka jɛkulu ɲɛmaa FEDAVEM ni o ye madame Keyita kɔni ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko u na ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ko ka se ka fɛn min ye nin ko ninnu terrain minnu filɛ ni o kɔni dila u ma ko u na ko bɛɛ lajɛlen kɛ a dila ka da ko min kan ko a na se ka don o sira kɔni fɛ nka a ye foliba fana kɔni ta ka ɲɛsin maa ma ni o ye Yusufu Ngolo Keyita ale min ye nin baara kɔni kɛ ka se ka foliba ta ka d'a ma cogoya min na a donna ye olu jigi kɔrɔ walima a donna fɛn min ye sɔrɔsilaka minnu bɛ yen ni olu fatula olu furumusow jigi kɔrɔ ko ka sababuya kɛ ko maa min bɛ yen ni y'a fɔ a ma ko veuve k'a fɔ ko fɛn min ye filiyatɔ walima cɛsabatɔ ko i kɔni min bɛ jigi i kun kɔni na ko o musolaka ko ale de bɛna kɛ dutigi ye a na jɔ fɛn min ye du kɔni jigi kɔrɔ wa ale de kan ka tibitaba caman kɔni kɛ ko fɛn min don laɲini tɛ ko nka fɛn min ye ko mana bɔ sira min fɛ maaw de bi o sira ko maa si se ka ban o sira kɔni na ko ka sababuya kɛ nka ni maa kɔni y'a dɔn k'a fɔ ko maaw na se ka don ni tigilamɔgɔ jigi kɔrɔ ni n'a fɔ Ngolo y'a kɛ cogoya min na ko o kɔni ye tare ye olu bolo bi wa a y'a jira fana k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen fana kɔni na kɛ yaasa fɛn min ye terrain ninnu kɔni dila u ma ji o yɔrɔ min na k'a jira k'a fɔ ko k'a don a da kɔni fɛ ko u na ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka a don a daw kɔni fɛ maa minnu fana bɛ yen ni o ye nin terrain ninnu sɔrɔ ni o ye nin musolakaw kɔni ye u n'u ɲɛji o kɔni ye foliba kɔni ta ka ɲɛsin fɛn min ye Yusufu Ngolo Keyita kɔni ma k'a jira k'a fɔ ko a ye laɲini min kɛ k'a fɔ k'a kɛ sisow ye u na ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa u na se ka kɛ sisow ye cogoya min na. Foli bɛ nin baara ninnu kɛbaga ye dugukolo sɔrɔla an b'a ɲini Ala subhanahu wa taala fɛ sababu ɲuman ka o kalifa an ka nin filiyatɔ ninnu ma min kɔni ye so ninnu jɔli yɛrɛ fana ye o ka se ka nɔgɔya cogoya min na u cɛw tanyana jamana lakana sabatili de baaraw la o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min kɔni ye office di Niger la ni ye kunnafoni duman ye min bɛna kɛ sababu ye douanakaw fɛ yen nɔ bagan mara a na se ka sabati cogoya min na a jirala k'a fɔ bolonɔbila gafe kɛra bolonɔbila min kɔni senfɛ min kɔni hectare ba 75 bonyango olu de bɛna labɛn wasa min ye bagamara ana se ka kɛ cogoya min na bara ninnu kɛra segukaw fɛ yen nɔ segu gouvernorat la a bonyamasegi bɛɛ lajɛlen talen kun bɛ ka ɲɛsin an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ jɛgɛmɔ ani bagamara ma ni o ye yubaba wasa min kɔni bagamara ana se ka sabati donnakaw fɛ yen nɔ cogoya min na Abdu Watara an ka jɛ k'ale ka baara kɛlen lajɛ. Ni hakilila in bilala sen kan a dɛmɛ bena don jɛkulu fɛ min ye Fransikaw ka jɛkuluba ye minnu ka koɲɛ bɛnlen bɛ baarako yɛrɛ sabatili ma an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ min ye baarada 2,879 ni wulikajɔ bena kɛ sababu ye ka se ka o bila sen kan a waleyaw bena kɛ sababu ɲuman fana ye min ye sugukugɛlɛya yɛrɛ ye min kɔni bɛnlen bɛ an ka jamana kan a bɛ waati jan bɔ dɔ ka se ka bɔ o waleya ninnu na jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko min ye marabolo ye min bɛ wele ko Dawuna ni o bɛ Segu ni ɲɔnɔ yɛrɛ cɛ wulikajɔ bena bila sen kan yɔrɔ kofɔlen na ka se ka dɛmɛ ta ka don maaw ma maa minnu ka baara bɛnnen bɛ baganmara ma olu ka se ka dɛmɛ walasa baaraw ka se ka nɔgɔya u bolo jateminɛw y'a yira k'a fɔ nin waleya ninnu bena kɛ sababu ye ka ɲɛta yɛrɛ la sabati Tɔnbɔkutu marabolo fana kɔnɔna na fo ka taa se Mɔpti marabolo ma o yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na hakilinaw ni sariyaw bena ta ka bila sen kan ka se ka maaw yɛrɛ dɛmɛ minnu ka baara bɛnnen bɛ mɔni ale ni baganmara ma u ka se ka u janto o yɛrɛ la min ye kunnafoniya sanuman fana ye ka d'u ma baara yɛrɛ tacogoya ɲuman na u ka se ka kɛ sababu ye ka dɔ yɛrɛ fara sɔrɔ yɛrɛ kan ni hakilina ninnu na jateminɛw y'a yira k'a fɔ Segu marabolo kɔnɔna na min ye hectare ba 75 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ye o bena labɛn hakilinaw yɛrɛ la sabati la min ye office di Niger yɛrɛ maaw fana ye olu fana dabe a kuma la Mali minisiri min ka koɲɛ bɛnlen bɛ mɔni ale ni baganmarako ma n'o ye Yubaba ye ale kun bɛ a kɛnɛ kan fo ka taa se Segu yɛrɛ conseil régional ɲɛma n'o ye Saka Danbele ye ale ni Segu maire n'o ye Num Jara ye minisiri min ka koɲɛ bɛnlen bɛ baganmara ale ni mɔni ma n'o ye Yubaba ye ale ka kɔrɔfɔ la a ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye min ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna ye an ka se ka wulikajɔ bila sen kan ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin baganmaralaw ale ni mɔnikɛlaw ma o tɛ ɲɛ cogoya si la fo sira dɔw bɛ olu ka se ka dilan sira minnu yɛrɛ hakɛya bɛ taa jɔ fo kilomɛtiri 2,000 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko la minnu bɛ tali kɛ marabolo caman na i n'a fɔ Dura Balabugu Tumangoro ka se Sonongo Sogoba taa se Marikabugu ale ni sira minnu bɛ bɔ Sonongo ka taa Kolohuri ka se Ɲaro o n'a ɲɔgɔnna caman ma ni sira kɔfɛlen ninnu bɛɛ lajɛlen
bena glan ni olu labɛnna a bɛ se ka kɛ sababu ye tani ka segi bɛ se ka nɔgɔya baara fana bɛ se ka jidi baarakɛbaw bolo maa minnu bɛ n'olu yɛrɛ kabila ye n'olu sigilen bɛ ni marabolo kofɔlen ninnu na n'o ye togodaw ye olu fana ka se ka kunnafoniya sanuman sɔrɔ ale ni dɛmɛ yɛrɛ ka bɔ jamana yɛrɛ marabaw yɔrɔ hakilina ninnu fana bɛna tali kɛ o kan ka fara o kan min ye Kulukoro marabolo yɛrɛ kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Banamba ka se Nara fana ma ale ni ɲafunge n'o bɛ Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna na ka se Tɛnɛngu ma Yuwaru Mopti marabolo kɔnɔna na fo ka taa se an gɛrɛfɛ jamana min bɛ n'o ye Moritani bagan marala minnu bɛ o selenge ninnu fana na ka se ka olu fana wele ka kunnafoniya sanuman di olu ma min ye bagan dɔgɔtɔrɔ ye n'an b'olu wele ko vétérinaire bagan sanaw ale ni bagan dumuni feerelaw ka se ka ninnu bɛɛ lajɛlen fara ni jɛkulu in kan walasa hakilina ɲumanw ka se ka sɔrɔ min bɛ se ka baara yɛrɛ jidi Segu maire n'o ye Num Jare ale ka kɔrɔfɔ la ko ni hakilina ɲɛna kosɛbɛ u kɔni b'a jukɔrɔma dondo u bɛna u dɛmɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na walasa baara ninnu ka se ka jidi minisiri ka kumakuncɛ la a ko ale kɔni bɛ min ɲɛfɔ bagan maralaw ani mɔnikɛlaw ye a b'u u dɛmɛ Mali marabaw fana na u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na ka se ka ninnu yɛrɛ dɛmɛ a yirala k'a fɔ min ye hectare 200,000 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ye o bɛna labɛn Segu marabolo kɔnɔna na dugu min bɛ wele ko Dawuna hakilina ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye bagan mara ka se ka jida an ka jamana kɔnɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye k'an bɔ kɔlɔlɔ kɔnɔ min ye sogoko gɛlɛya ye n'o yɛrɛ sigilen bɛ an ka jamana kan a bɛ waati jan bɔ an bɛ to segukaw fɛ yen nɔ nka nin kɔni na min kɔni ye basigibaliya min bɛ an ka jamana kɔnɔ ani a kɔlɔlɔ a jiralen bɛ k'a fɔ nin waati in na fɛn min kɔni ye a gɛlɛyalen don kosɛbɛ segukaw fɛ yen nɔ dɔgɔfiri min kɔni ye ɲɔnɔ cercle la min ye kɔngɔ kɔni ye o bɛ ka kɛ sababu ye ka maa caman bɔ a sigiyɔrɔ la ka sababu kɔni kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ kɔni kun bilalen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ɲɔnɔkaw fɛ yen nɔ walasa fɛn min ye basigi o na se ka sabati cogoya min na walasa aw na faamuya sɔrɔ nin na fɛn min kɔni an ka bi bamanankan kunnafoni kɔnɔna la an ye maa wele min ni ale bɛ bɔ fo dɔgɔfirikaw fɛ yen nɔ aw na se ka kunnafoni sɔrɔ nin koɲa in na an ka jɛ k'a ɲamada a ka ɲɛfɔliw fɛ Dɔgɔfiri commune kɔnɔna niveau kɔnɔna an ka lahala an b'a fɔ n ko yɛlɛmaba ma don a la parce que ka sanga ni jumɛn ye an mago bɛ yɛlɛma mun na n'o y'an ka se an ka sɛnɛkɛyɔrɔ sɔrɔ depuis kɛlɛ in kurakurayara tuguni ka se sisan ma sɛnɛkɛyɔrɔ minnu bilalen don nɔgɔya foyi ma se ka don a la pour que population bɛ se ka taa sɛnɛkɛyɔrɔ in na cogo min na ka se ka taa sɛnɛ kɛ bon n'i y'a lajɛ an ka gɛlɛya fanba y'o de ye ani farabugu kun bɛ se ka mouvement kɛ cogo min na ka n'a ka kɔrɔ a ka se ka continuer ni o ye depuis kɛlɛ in kurakurayara a kɛra gɛlɛyaba ye farabugu kan an bɛ niveau min na bi farabugu chef de village yɛrɛ kununko ne n'a kumana a ko dɔw kɛ surafana b'a la kɛ makɔrɔni de malo yɛrɛ qualité si tɛ yen suma dɔɔni mun bɛ yen ni o yɔrɔ kun b'o san personnel la o suma dɔɔni mun bɛ yen ni o sera k'o sɔrɔ o mun bɛ an bolo dɔgɔfiri commune kɔnɔ yan bi a bɛ se 4 tonnes ou bien 3 tonnes ma o fana taacogo min bɛ se ka sɔrɔ ka taa ji o ti gouvernement ka dɛmɛ ye dɛ mɔgɔ kelen kelen bɛ 50 kilo mun san 100 kilo mun san setigiw olu estɔpilen don an ka dɔgɔfiri commune kɔnɔ yan taacogo si t'a la f'i ka tɛmɛ n'a ye sira mun tigɛlen don f'i ka tɛmɛ n'a ye o sira fɛ taacogo filanan armée ka se ka an dɛmɛ k'a don o camion kɔnɔ ka taa n'a ye bon an bɛ sɔmiya waati min na san belen na armée y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a tali kɛ gɛlɛya olu ka niveau la u bɛ siran foncièrement ɲɛ parce que olu jala bɛ se ka bɔrɔ dɔ la n'i ye suma don kunna dɔrɔn n'u nana foncier kungo in kɔnɔ donc gɛlɛya b'a la o suma b'an bolo o ma se ka taa gouvernement kan ka se ka dɛmɛ mun kɛ depuis kɛlɛ in kurakurayara k'a ta o don la fɔ bi gouvernement ma dɛmɛ foyi kɛ dɛmɛ mun hali malo une tonne ou bien ɲɔ une tonne k'a fɔ k'a bɛ taa di farabugu ma depuis kɛlɛ in kurakurayara fɔ bi donc an b'o gɛlɛya de kɔnɔ balo bannen don o bolo o tigi an ka sɛnɛkɛyɔrɔ sɔrɔ ka taa sɛnɛkɛ la donc o kɔni ye dɔgɔfiri n'a a lamini yɛrɛ bɛɛ ye bi dɔgɔfiri commune 24 bɛɛ n'a bɔra an ka sɛnɛkɛyɔrɔ minnu bi an ka sodaw la n'a bɔr'o la sɛnɛkɛforo fɛn fɛn b'i bolo k'a ko i n'a cɛ ye 2 kilomètres ye olu bɛɛ tigɛlen don ka bɔ an na o sira kɔni kan depuis wulikɛjɔw kɔni kɛra nɔgɔya foyi kɔni ma se ka don o la fɔlɔ an t'a fɔ gouvernement tɛ la ka baara kɛ o mais baara kɔni kɛ fɔlɔ mun bɛ se ka an ka sɛnɛkɛyɔrɔ taali nɔgɔya an bolo k'a fɔ ko sɛnɛkɛla bɛ taa sɛnɛ kɛ i hakilila tigɛlen basi ma bɔ a la depuis kɛlɛ in kurakurayara fɔ sisan o ma kɛ fɔlɔ a yirala k'a fɔ ko nin wagati na ja yɛrɛ bɛ ka mɔgɔw sɔrɔ ani mɔgɔ caman bɛ ka wuli ka b'u sigiyɔrɔ la bon mɔgɔ minnu bɛ kan ka wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la o ye minnu bɛ se ka déplacer ye parce que n'i ye farabugu ta sisan k'a lajɛ farabugu tɛ se ka wuli tuguni quoi farabugu tɛ se ka wuli tuguni mɔgɔ minnu kan ka wuli dɔgɔfiri santi yɛrɛ kɔnɔ yan dɔw de kan ka wuli tuguni ka duguba kɔnɔna sɛgɛrɛ nin waati in na yɔrɔ ye fɛnw bɛ yen tiɲɛna n'a bɛ mɔgɔw kamana gan denmisɛn caman de b'a la ka n'a ka carte d'identité labɛn sisan pour que ka se ka taa tamayɔrɔ la parce que sigi kun ye sɛnɛ mun ye e bɛ yen i kɔrɔkɛ bɛ yen dɔgɔkɛ bɛ yen aw bɛɛ ye sɛnɛkɛlaw ye aw faw bɛ yen aw baw bɛ yen aw tala ka se ka sɛnɛ kɛ est ce que sigi kun bɛ aw la aw sigi bɛ foro kelen mun kama o foro tala ka se ka baara n'a y'a sigi k'u lajɛ a bɛ sigi ka bangebaaw de maloli kɔnɔ an yɛrɛ y'a dɔn mun yɛrɛ sɛbɛn carte d'identité bɛ se ka dilan anw fɛ
commune kɔnɔ semaine kelen kɔnɔ sisan maa 20 maa 30 denmisɛn bɛɛ de bala ka bɔ donc ni fɛn y'an sigi k'a lajɛ fɛn cɛjugu dan don mais setan ye dɔrɔn de an ta in kɔni a taara ka kamana gan da parce que an kumayɔrɔ banna k'a minɛ a fɔ ministère la bɛɛ b'a kalamu sous préfet préfet gouverneur a bɛɛ ministre a bɛɛ c'est à dire an yɔrɔ kɔni bi an sa ni mɔgɔ sabati ma ti sa quoi sinon ko dɔ ka fisa ni ko dɔ ye quoi tɔsi de t'a la bilen wallahi ne ka kumakan laban kɔni ye mun ye hali bi ka adresse furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ la aw minnu bɛ gɛlɛya in kɔnɔ n'a sɔrɔ an yɔrɔ ye mun ye maliko la o k'a fɔ an ye olu b'a dɔn ɲɛ ni kamanagan bɛ mɔgɔ bila ko dɔ la pour que an ka se k'a fɔ gouvernement ɲɛna k'a fɔ si sarabapa ni négociation de bi an ɲɛ o kɛ négociation ye pour que an ka se ka lafiya ou bien n'an yɔrɔ ye mun ye maliko la o k'a ɲɛfɔ an ye quoi sinon tiɲɛ yɛrɛ la trop c'est trop an sɛgɛnna quoi tiɲɛ yɛrɛ la an sɛgɛnna. Jamana in ala ka akulu suma an b'an to segu kaw fɛ yen nɔ ka farafina ani diɲɛ fantɔw kunnafoni lajɛ. Senegal jamana kunnafoniya la silamu ka taabolo bɛ nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko nurida o taabolo kɔfɔlen bɛ hijimu bila sen ka Senegal jamana kɔnɔna na n'a bɛ fɔ a ma ko Magal de Touba o y'a jira k'a fɔ ka bɛn ni septembre kalo laban san 2021 ko ni hiji kɔfɔlen kan ka kɛ Senegal kɔnɔna na hakilila jigila ni hiji kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye o yɛrɛ ka taabolo ma ɲɛmaba n'o ye Sheikh Amadou Bamba ale ka tagali ye ka bɔ Senegal kɔnɔna na o kɔni kɛra sababu ye maa o maa de bɛ nuridi la san o san o kalo masinen kɔnɔna u bɛ hijiba de boloda Senegal kaw fɛ yen nɔ nka ka kɛ ni coronavirus yɛrɛ lahaliyaw ye u ni jamana maabaw u ye sigi ka kuma kɛ ka hakili falen kɛ o waleya in kɔfɛ a jirala k'a fɔ septembre kalo laban kɔnɔna mun ye ni hiji kɔfɔlen n'a bɛ fɔ a ma ko le Grand Magal de Touba a bɛna bila sen kan jateminɛlikɛla dɔ hɔn y'a jira k'a fɔ ni hiji mana kɛ san o san Senegal kaw fɛ yen nɔ mun ye sefa wari yɛrɛ miliyari 250 bɔɲɔgɔn ye o sɔrɔ de bɛ don Senegal kɔnɔna na sabula maa miliyɔn caman olu de bɛna ni hiji kɔfɔlen na k'a kɛ ka maga hiji kɔni nɔna bila wa finitigilakaw bɛ bila lakanako nasira la o fana ka ca kosɛbɛ kɛnɛkɛrɛnɲɛna u bɛna kɛnɛya sira mun kɔni dayɛlɛ ɲina o maa bɛ taa se fo maa 600 ma yaasa lakana bɛ se ka sabati ka kisi tanga kɛ ka bɔ coronavirus tɔɔrɔ ma cogoya min na hijidenw bɛ se ka na hɛrɛ la cogoya min na Senegal u ka se ka segin o hɛrɛ kelen na u ka denbayaw la. Côte d'Ivoire jamana kunnafoniyaw la u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ furumuso ni o ye Simone Bagbo ye hakili la jigila ni ale kɔni kun bɛ kiri bulo ma kɔni bolo kɛrɛkɛrɛnɲɛna CPI ma ko sababuya kɛ k'a ye dantɛmɛ wale dɔw kɔni kɛ k'a tɔ fanga mara yɛrɛ ɲɛmaya la a furukɛ kunna o dantɛmɛ wale ninnu na binganikɛ walew b'a la mɔgɔ fagaw b'a la adamaden ni tɔɔrɔ b'a la fo ka taa se ka mɔgɔ dogo ni k'a si latunu nka kunungo kiri bulo maaw ye kibaruya kura kɔni di o kɔnɔna na u ko ɲangini foyi tɛ mun ɲɛsilen don Simone Bagbo ma tuguni k'a jɛyara a ka kelenw bɛɛ lajɛlen na wa k'olu tɛna a nɔ minɛ tuguni ko nin ye ale ka kiriko kɔni kuma datugulen hakilila jigila Simone Bagbo ale kɔni minɛna a furuke kɔni nɔfɛ ko sababuya kɛ furuke kɔni ma sebaya sɔrɔ u ka kalafili la san 2010 Alassane Dramane Ouattara ale de kɔni kun ye sebaya sɔrɔ nka furuke kɔni kuma jɛna ye k'a fɔ ale bɛna Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaya kɔni to Alassane bolo o don masina na kɛlɛ kɔni wusubara o kɛra sababu ye maa 30 bɔɲɔgɔn olu bɔnɛna u ni na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na o kelen kɔfɛ ɲangini dɔw kɔni binna Simone Bagbo kan san 2015 Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔnɔna na olu kungo u b'a ɲangini san 20 kaso ye. Guinée équatoriale jamana kunnafoniyaw la o kelen do k'u tɛgɛ ɲɛsin Faransi jamana ma k'a jira k'a fɔ ko ŋaniya dɔ kɔni bɛ Faransi kɔnɔna na ŋaniya min b'a to olu ka jamana bɛna b'u ka basigi kɔnɔna na hakilila jigila u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ denkɛ ni a tɔgɔ ye ko Teodoro Obiang Nguema a kɔni minɛna Faransi jamana kɔnɔna na ka bɛn ni mercredi don yɛrɛ ye juillet kalo tile 28 san 2021 k'a kiri kɔnɔna na a jirala k'a fɔ a ye euro wari miliyɔn 150 ɲɔgɔnna de ŋanamu ka don n'o ye Faransi jamana kɔnɔna na o waleya tɛmɛnen kɔfɛ mun ye Faransi yɛrɛ finitigilakaw ka pankuru dɔ ye ni finitigilaka maa 6 tun bɛ a kɔnɔ olu kɔni jiginna Guinée kaw fɛ yen nɔ u jiginna yɔrɔ mun na mun ye Guinée yɛrɛ maa ɲɛmaaw ye olu ye hélicoptère kɔni minɛ ka finitigilaka maa 6 mun fana b'a kɔnɔ k'olu fana minɛ k'a jira k'a fɔ k'u tɛ sariya kɔnɔ yamaruya t'u bolo u ka jigin nin yɔrɔ kɔfɔlen na olu ka jamana kɔnɔ hali n'a sɔrɔla finitigilakaw kɔni kun y'a seereya k'a fɔ n'o ye Faransi finitigilakaw ye ko yamaruya bɛ olu ni Guinée équatoriale jamana cɛ olu ka kɛlɛkɛ pankuru bɛ se ka jigin cogoya min na nka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ pankuru mun kɔni jiginna o numéro kɔni kun tɛ Guinée équatoriale yɛrɛ pankuru jigiso kɔnɔna na u ka colonel ni a tɔgɔ ye Pascal Lani ni ale yɛrɛ état major des armées françaises yɛrɛ kuma lasela ye ale ko ni pankuru in jiginna k'o tɛ ko wɛrɛ ye k'a bɛna fɔ u ka carburant dɔrɔn de banna u tun bɛ fɛ k'u jɔ ka carburant ta ko nka ko Guinée équatoriale marabaaw ma o faamuya
ko ni ta siɲɛ fɔlɔ ye olu ni Guinée jamana maaw kɔni bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ni waleya ninnu na ko nka a tɛna mɛn ale b'a dɔn k'a fɔ u bɛna bɛnsɛma sɔrɔ. Chad jamana kunnafoniyaw la maa kɛmɛ caman olu kɔni bɔra ka tagama basigilen dɔ kɔni boloda ka jira k'a fɔ maa minnu kɔni bɛ fanga la an bɛ donni mun na n'o ye finitigilakaw ye n'u yɛrɛ ka maa ɲɛmaa kɔni ka jamana ɲɛmaa mun kɔni fatura ale denkɛ ni a tɔgɔ ye Mahamata Idrissa Déby Itno k'a fɔ u ka wuli ka bɔ fanga la ko bala ka fanga kɛ u yɛrɛ ta ye jagosa. Maa minnu bala ka ni wuli ka jɔn kɔni bila sen ka Chadikaw fɛ o yɛrɛ y'u ka fanga sinamatɔ maa ɲɛmaa ye ni a tɔgɔ ye Masra ka fara ale kan société civile jɛkulu maaw fo ka taa se jɛkulu min bɛ yen n'an bɛ f'a ma ko transformateur olu ka laɲini kelen pe de wuli ka jɔn kɔnɔna na ko fanga kɔni ka segin jamanadenw ma k'a ka bɔ finitigilakaw kɔni bolo wa k'u ka jamana yɛrɛ sariya sun ko yɛlɛma ka don a kɔnɔna kumaw la k'a ka kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i da don sariya mun na ni k'a dilan ka ɲɛ k'a ka bɔ finitigilakaw bolo ko tant que ni démocratie yɛrɛ de ma na Chadikaw fɛ yen nɔ k'olu tɛna se ka bɛɛ ani keleya kɔni sɔrɔ. Hakilila jigila avril kalo tile 27 tɛmɛnen kɔni na wulikajɔ dɔ kɔni kɛra jamana yɛrɛ kɔnɔna na o wulikajɔ kɔni kuma yamariya Chad jamana maa ɲɛmaw kɔni fɛ o kɛra sababu kɔni ye maa 6 kɔni fatura nka baɲumankɛ jɛkulu dɔ kɔni y'a jira k'a fɔ ko maa 9 de fatura wa maa 100 bɔɲɔgɔn olu fana minɛna finitigilakaw kɔni fɛ wa maa mun kun ye ni wulikajɔ fana bila sen kan o ye fanga sinamatɔ maaw ye ani société civile jɛkulu. Ni be dansigi aw ka bi don kunnafoni la Ɲɛta TV ɲɛmɔgɔyaso ye min fara ɲɔgɔn kan aw ka kunnafoni hukumu kɔnɔna la an bɛ foli ni tanuni lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ anw sugandi ni ka Ɲɛta TV kɛ aw ka kunnafoni tayɔrɔ ye an bɛ jɛ ka Ala subhanahu wa taala deli jamana in Ala ka a kolo suma ka bɛn ani basigi sabati maliden bɛɛ lajɛlen cɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase bi Bamakɔ sigida 2nan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲarilakaw ma ni Ala sɔnna ma sini ni waati kelen in na ne bɛ kɛ yan ka aw la kunnafoni.